سورة التوبة وهي مدنية آياتها 1029. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بيه عربا سوية هجرية بكلاني كمناني أني بناني أني سبا شهر سفر min ye hijira sankalo fulana bisu nyewtani durunai miladi nasaraw ka jate ba fulani mugani kele sankalo konontona bisu nyew mugani fulanai ambe dawda bugu masjid ar-razzaq ambo kono. a'udhu billahi minash shaitanir rajim. براءة من الله ورسوله إلى آخر الآية. أنكني سورة تقوى من بالا سورة أني أولوفو سورة إنجينا كتيرين توم مدينة سيجدلا وبافني سورة دما كم منافقون كسورة كمبابا سورة المنافقين وبافقوا يه منافقوا كسورة فتنة معنى سورة منون نانا كمنافقوا كوفو كوكا جوغو فو كوكا الله لو فو أنكو منافقيا أتلا لندو كتاتلا يروما فلادي أكتا سورة ني آية وبيكما منافقي منونكا وينفاق لإتغادي نفاق الأكبر بسكنا شركة منافقية مني منافقية كمباباي كم عبد الله بن أبي بن سلول نتنبه هذا من أنا كجماعة منافقية تلا يرمى فلادينو نفاق الأكبر والنفاق الأشقر وبفوتشو دولا ونافو النفاق الاعتقادي والنفاق العملي قد سكنا شركة منافقية أني بارا تشوكا منافقية وبي منافقية كمبابا أني منافقية فتني منافقية كمبابا مني من بي دسكون كنو وتيدا كنو ما نيبي من فوي دالا أني من بلا كنكا أني من بي دسكون كنو كو كلاونته منافقية كمبابا نيندي ambinu be faranfanshiya munafiqiya kumbaba alaye kalite shegi na kelen kele bila yen ni munafiqiya nifaqul itiqadi iye munafiqiya nifaqul akbar ini donna jahannaba kono itebo ibe jahannaba dembe duguma alaye kalite shegi folo e munye نفاق الاعتقاد 8 أنواع. كون نفاق الاعتقاد كاليتي شغيدو فولو تكذيب رسول الله صلى الله عليه وسلم كتيدن غالون تيغيا مغمن نيه تيدن كوني غالون تيغيا وي منافقيا كومباباي وي نفاق الاعتقادي من يفولوي فلنا تكذيب بعد ما جاء به الرسول الله صلى الله عليه وسلم وبكيدن الدين مننا نسريا مننا كودو غالون تيغيا
ciden ni min nana ko doggalon tigaya iye munafaqi kumbaba sabana bughdu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka alaka ciden ko ni ciden ko iduskun kono iye munafaqiya kumbaba nifaqul itiqadi nanina bughdu ma jaa bihi rasul sallallahu alaihi wasallam alaka ciden ni fengon fennana nu kun ni nye sariya de ciden na nana ni nye nyamaru kande ni ciden na nana ko akake ni eyo ko iduskun kono iye munafaqiye nifaqul itiqadi ciden ni min nana kako ninde nani nay duruna karahiyatu intisharu dini rasulu sallallahu alaihi wasallam ciden ka dina kaddeme ka fanga soro ni yo ko idusukun kono iye munafaqide min ye ciden ka sunna ka fanga soro ciden ka sunna kaddeme ciden ka dina kaddeme ni eyo ko idusukun kono itogo de munafaqin nifaqul itiqadi ninde duruna ورنا المشرة بانقفاد دين الرسول صلى الله عليه وسلم كان نسونجا نتشيدن كدينا مجيدين نتشيدن كدينا كمسؤولي أسر يرمي وبه نتشيدن كدينا جينا يرمي يبه نسونجا نيودي إيه منافقي ده نفاق الاعتقادي نinde ورنا ولو فلنا عدم اعتقاد عدم itiqadi tasdiq rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni ima bil iduskun kono ko ciden min fo fima akhbara bihi ni abe hada min diskun kono ko ciden kibariyali keni munu nye ko cinyawte ni obe mo min diskun kono en nifaqul itiqadi mana ciden ni ko munun nana ni emo otinya tigiya sabati dusukun kono kiden ka kibariyaw u sabatili utinya tigali emo o sabati idusukun kono ko kika dusukuna siri fenye ni nye munafiqiya kumba ben nifaqul itiqadi shegna adam itiqadu wujubu ta'atihi fima amara bihi ni ema siri dusukun kono konni ciden nyamarale keni minye awajibra an ka tugo ko ka tugu ciden ko ola ni o mo siri dusukun kono iye munafaqide nifaqul itiqadi ni ma bili dusukun kono ko ciden nyamarali ke ni minye an ko ke o ye wajibi de yanka ni e man ni siri dusukun kono ye tugo de ko munafaqin nifaqu itiqadi aw munafiqya kumba bayni segide anin nunu na nyugono kata qur'ana yemunu sabati ani sunna yu sabati annahu min an-nifaq al-akbar al-mukhraj min al-millati al-islami nunun ye munafiqiya nifaq al-i'tiqadi ani qur'ana yemunu sabati ani sunna kairanna ko nifaq al-i'tiqadi na yera mu'min bolo ko abi labo islamiya kono alladhi la yakunu sahibuhu illa aduwwan lillahi wa rasulihi kayira nu kelen yera mogo min na fana ete mogo shiye fo ala jugu ciden jugu fa haji ala anwa'i samaniya nin kalite segi min fulen ninye wa nahwiha mimma warada fil qur'an wa sunna anin nunu na nyogona min na qur'ana kono ani sunna shahibuha fi darki asfali minan nar nin nunu sabatira mogo min na atigi abe jahannaba dembe dugumate bo ni shegi na nyogona de la sabatira minna qur'ana kono de la sabatina minna sunna kono kon ni nye iti ni faqu itiqadi de na sabatrila ebe jahannaba dembe duguma la gara ala kanki ashani nifaqul asghar fulanna ubafu ko munafiqiya fitini ube nifaqu amali o ye fenduru de ciden ko ja hadasan kajaba uba fo min nifaqu amali munye munafiqiya fitini ni obe mu'minna ati labo silamiya kono
junubu bi kan na koni mais e ma bo silamiya kono u b'a fɔ de ma ko nifagu amali o fɔlɔ ye mun ye n'a tigi ye baro kɛ ou bien a ye kuma fɔ ye a bɛ galon tigɛla quoi min n'a ye kuma min f'u ye ou bien ni n'a ye baro kɛ dɔrɔn a bɛ galon tigɛ munafagiya fitini de don nifagu amaliya de don fɔlɔ filanan wa iza hada qadara n'a ye lahidu ta ye a bɛ janfa ni wagati n bɛ na a tɛ na ni wagati n bɛ nin fɔ ya t'a fɔ ni wagati n bɛ nin kɛ a tɛ kɛ nin ye munafagiya fitini nifagu amaliya ale fana qualité filanan de filɛ nin ye a qualité sabanan wa iza wada aghlafa n'a ye lahidu don a bɛ bɔ a kɔrɔ a b'a fɔ nkɔɲɔgɔnya i y'a dɔn a hada karasa n bɛ nin d'i ma karasa n bɛ nin kuma f'u ye min de ja a hada qadara a bɛ janfa sabanan wa ja wada aqlafa karasa an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan n'i taara i t'a ye o de tɔgɔ wa ja wada aqlafa nin ye sabanan ye naaninan wa ja qasaman fajara n'a donna kɛlɛ la dɔrɔn a bɛ yaada ka tɔɲali kɛ n'a donna kɛlɛ la a bɛ tɔɲali kɛ donc ni nin naani n'u sabatira mɔgɔ min na i ye munafagi ye ciden filɛ k'o de fɔ hadisa sahalen de kɔnɔ a ko arba man kunna fihi kana munafiqan qalisa ومن كانت فيه قسلة منهن كانت فيه قسلة من النفاق حتى يداها ciden ko jogo naani bɛ a ko ni o jogo naani ko n'u bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ mɔgɔ kelen min na ko munafaki dafalen de don munafakiya fitini dafara tigi la nifagu amaliya dafara tigi la ko naani n'o ye ɲɔgɔn sɔrɔ mɔgɔ la munafakiya fitini o sabatira tigi kan munafaki de don munafakiya fitini dafalen de don a tigi la ni ko naani ma ɲɔgɔn sɔrɔ a tigi la n'u dɔw la kelen de ya a b'a jogo la munafagiya jogo b'a tigi la fo n'a tigi y'a bila de ciden ko ye mun ye ija hadasa kadaba wa ija ahada qadara wa ija wada khilafa wa ija qasaman fajara na cogo dɔ bɛ na wa ija utumina qana o ye duruna ni dara la ka fɛn min kalifa la bi janfa ni nin duuru n'o sabatira mɔgɔ la nifagu amaliya nifagu asqar o fana dafalen b'a tigi la ko duuru n'a ye baro kɛ a bɛ galon tigɛ n'a ye lahidu ta ye n bɛ min d'i ma o tɛ di ni lahidu taara an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan ou bien n bɛna nin lɛri a tɛ na ni a donna kɛlɛ la a bɛ yaada waija utumina ni dahara a la ka fɛn kalifa a la kana a bɛ janfa bon nin duuru fana ninnu de ye nifagu amaliya ye u b'a fɔ ninnu de ma nifagu asqar n'u bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ e la e ye munafagi dafalen nifagu asqar dafari la n'u ma ɲɔgɔn sɔrɔ i la n'a jogo kelen b'i la munafagiya jogo b'i la fo n'i y'a bila de ala kan kisi kan tanga donc nifagu al akbar ani nifagu asqar différence jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ nifagu al akbar yakhruju min al millati munafagiya kunbaba a b'i labɔ silamiya kɔnɔ mais munafagiya fitini a t'i labɔ silamiya kɔnɔ nin ye différence fɔlɔ ye an ye segin min fɔ kɔfɛ n'olu sabatiri la u kelen b'i la i bɔra silamiya kɔnɔ i tɛ silama ye i bɛ don jahanaba kɔnɔ i bɛ duuma kɔnɔ i tɛ bɔ i bɛ jahanaba den bɛ duguma différence fɔlɔ filɛ munafagiya kunbaba n'a fitini ɲɔgɔn cɛ munafagiya kunbaba a b'i labɔ silamiya kɔnɔ munafagiya fitini t'i labɔ silamiya kɔnɔ filanan nifagul akbar sahibuhu muqladu fi nar munafagiya nifagul akbar o tigi bɛ duumɛ jahanaba kɔnɔ mais nifagul asqari a tigi tɛ duumɛ jahanaba kɔnɔ hari ni ala ma yafa ma n'a donna jahanaba kɔnɔ n'a ka junubu ye n'a ka junubu hakɛ janina ka bɔ a la a bɛ laban ka bɔ jahanaba kɔnɔ a bɛ taa janna nifagul asqar ale tɛ duumɛ jahanaba kɔnɔ mais nifagul akbar tigi
abe dume jahannaba kuna tebo uka faranfansiya min b'u ni ɲɔgɔn cɛ fulanna ye nin ye sabanan nifaqul akbar la yasduru min almu'min munafiqiya kunbaba o tɛ ye mumini la munafiqiya kunbaba tɛ ye mumini la ni munafiqiya fitini a bɛ se ka ye mumini bolo o bɛ se ka ye mumini bolo kabayira junubutigi de ye fan dɔw la ye mumini de jogo min b'i la dɔrɔn munafiqiya jogo b'i la donc mais ni munafiqiya kunbaba sabatiri kaw ni muminiya tɛ ta o tɛ ye mumini la mais munafiqiya fitini bɛ se ka ye mumini la nin de faranfansiya sabanan min bɛ munafiqiya kunbaba na fitini ɲɔgɔn cɛ naanina nifaqul akbar iqtilafu sirrin wa alaniyatan fi niyyati difference la ewa naanina munafiqiya kunbaba o tigi min b'a dusukun kɔnɔ gundo la ani min bɛ bange la a ka ŋaniya gundo la min b'a kɔnɔ ani a bɛ min bila kɛnɛ kan olu bɛ tɛ kɛ kelen ye munafiqiya kunbaba ŋaniya min b'a dusukun kɔnɔ ani a ye min bila kɛnɛ kan k'a banga ɲɛ i b'a sɔrɔ olu de tɛ kelen ye mais munafiki fitini i b'a sɔrɔ ale bɛ ewa min fɔ ani a ka kɛwale olu de tɛ ɲɔgɔn ta masala n bɛ nin d'i ma a ma d'i ma voilà ale bɛ min bange ani a ka kɛwale olu de bɛ ɲɔgɔn fɔnkɔɲɔgɔnya munafiqiya fitini mais munafiqiya ba ale bɛ min bange ani min ŋaniyalen bɛ dusukun kɔnɔ u tɛ kelen ye nifaqul asqari an y'a fɔ cogo min ale ka baara kɛta an'a ka ŋaniya kɛta olu de bɛ fɔnkɔɲɔgɔnya duruna ye mun ye wa nifaqul akbar qaliban la yatubu sahibuhu faranfansiya duruna min bɛ munafiqiya kunbaba ani munafiqiya fitini ni ɲɔgɔn cɛ munafiqiya kunbaba tigi ka caya a tɛ tuubi munafiqiya kunbaba sabatira min na a ka ca ale tɛ tuubi komi abdallah ibn ubay tun bɛ cogo min a ka ca ale tɛ tuubi ne munafiqiya fitini bɛ se ka ye mɔgɔ la ale bɛ tuubi ala b'a ka tuubi minɛ fana mɔgɔ dɔ bɛ se ka kɛ a bɛ nkalon tigɛ a bɛ se ka tuubi ka bɔ nkalon tigɛ in na mɔgɔ dɔ bɛ se ka kɛ a tɛ lahidu dafa a bɛ tuubi ka bɔ lahidu dafa baliya na mɔgɔ dɔ bɛ se ka kɛ ni dara la a bɛ janfa a bɛ laban ka tuubi ka bɔ janfantiya la o bɛ se ka kɛ a ka ca munafiqiya fitini bɛ min na o bɛ tuubi ka bɔ a la ala b'a ka tuubi minɛ fana mais a ka ca munafiqiya kunbaba bɛ min bolo a tɛ tuubi donc nin faranfansiyaw de bɛ munafiqiya fitini ani munafiqiya kunbaba ani ɲɔgɔn cɛ donc an bɛ taa sura tafsir la nin sura min filɛ nin ye nin de ye sura laban ye ka jigi ciden ka sallallahu alaihi wasallam bara قال البراء آخر آية النجلة يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة براء ako aya laban min jigina ciden ka o yede min be suratul nisa'i labanna ko ciden u beni nyinin ka kalala munye ni mo min fatura ama fato moketa bolo dente aka balimaw de ba cinyata u ba funnin de makalala ako aya laban min jigina ciden ka o ye ode وآخر سورة نجلة براءة أكو سورة دفلين كجيجيدين كا وهي سورة براءة دي سورة اللبامي سورة دفلين الله أكا جيجيدين كا وهي سورة براءة ني حديثة ببغاري مسلم كنو ko suratu baratu o de ye sura labanye ka jigi ciden ka sallallahu alaihi wasallam wo min ye bismillah ka koye min ya to amasabe suru anyofo alako bara'atu min allahi wa rasulihi ko ninye bariyaliye kabo alafe ninye bariyaliye kabo ciden fe ila alladhina ahadtum min almushrikina kata muguma mugumunu ni aw silamau kata wa mushrikuma
mushriku munu nuni aw mu'minu yallahi du sire ani nyogonte nin fara kunye munye hijriya sankononto de hiju farada yara hijira sankonontonna hiju farada yara do ba fo ko hijira santanna me hijira sankonontonna ciden tumba fi kata hijula me aya soro o wakati mushriku beta hijula ulu fana nube alikaba munumunu ubu ka finu bo lankolo debe alikaba munumunu bo ciden maso aleka hijun ani ni mogo sugu kate nyogon fe hijira sankonontonna aye abubakar sidiqi nyamariya ko o kata hijini mogo wiye abubakar kake hiju nyemai akata hijinu mogo wiye me akafo hiju yorola kafo ni nyinan temena ni ewa nyinan sayin temena mushriki shikanana alikaba munmunu tuguni pour asa nyelema cide nyerebeta ka hiju labayna donc lahiru munun tumbe cide ni mushriku munun che ala ya nati kabariya nati konni nye bariyaye kabo alafe kabo ciden fe kata mushriku munun nuni au mu'minu ye lahiru sira ani nyogonje aha فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين فسيحوا في الأرض ألكم مشركوما أيتاما دقوكولو كيرو من كدوية أكتاي 4 أشهر كالوناني دي ديراوما كالوناني مشركي من بتا يرو متاي kalonani dirima walamu akado annakum khayru mu'jizillahi akado fana kwati ala dade aw mushriku ate taka ala da wa anna allaha mu'zil kafirina akado fana ko ala be kafiri be lamaloya bon ninkele sisa ukonni lahidu min fule kalonani min fule ninye cide lahidu be ani mogo min ce ni hakke forala ala ko abo tigul lahiru dafa hari no kacha kalonani nye o tigi ka lahiru be dafa minna yasru lahiru be ani mushrikin min ce haketala o kal lahiru be bila kalonani ndela na yasru mushrikin min lahiru tumbani nyogonce kalonani de do o kal lahiru ye kalonani ye min kata lahiru tumbe kalonani koro o ta fana utara kabila kalonani la min koni kan lahiru be to annola o yede doro lahiru be ani mushriki do cho hakke do fana bala hakke fana kacca kalonani o tabe makono mi hakke tumbe min tala o kera kalonani min ta tumbe kalonani o ye kalonani min ta tumbe kalonani koro kalonani dirawuma akata madugu koloka men ni o kalonani temena mumbena ni mushriki sorola yoro ibe faqade ni mushriki sorola yoro silamiya sariya bi faqade me kalonani de dira awma akatama dugu koloka aha وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله فإن تبتم فهو خير لكم وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله وبشر الذين كفروا بعذاب أليم وجانوا من الله من يلا دونيليه كبو ألافي ورسوله أني على كتشيده إلى الناس كتمغوما يوم الحج الأكبر هيجو بدو نند أبو بكر الصديق تمام تشيده نياكي هيجو نيماي أكو أبو بكر ما يبتا يبافو يوم الحج الأكبر حج الأكبر يجون ماي يوم النهر كان سغلي دو ewa salliba tile tanna do wode yawmal hajjul akbar parce que hiju kabara chaman be ken nindo inde kono wode atama ko hiju domba
ako Abubakar Siddiq kata hijiro la ka weleli ke ka mogo bella duniya ko ni o sayin temena mushriki shi kana ye alikaba. Abu Hurairah ka hadisa sahalen be ako hijiro la minna Abubakar Siddiq ye mogo munun wuli ko ka weleli ke kanin fo hiju kela beye ako ale bula ko ale bula Abubakar ye mogo munun tomo aw ka yala mogo ni nyogonche ciden ye nin ciden ya min fama ko aka fo mogo ye aka mogo wele ka fo Abu Hurairah ko ale bula tuma mi ciden ya Abubakar Siddiq ke hiju nyemai kanin fo ye ko aka tan nin fo hiju keneka يوم الحج الأكبر أبو بكر شيلي زال هليفة مدينة كوب ميغاتي تايرماني مدينة منجا كوسوبي وسي أبو بكر شيلي ويرو لدرو شيدي نيادو كوكو سوغو من فلنيني عربو كاللا دالا نين كباريا سوغو بيبولو نيبا في كاللاشي جماما يري كسومغو نيكا بالي مسورو دو دي بكما اللاشي mo wore man ka lashe ni ka bal masru ni ka so mo gote o dole cide mbolon Abubakar sere jal hulafata cide nye Ali ibn Abi Talib wule ko o kata ka fara Abubakar Siddiq ka Abubakar ye hiju nyema yede me Ali ibn Abi Talib ebe bilane nola kan ka cide nya lashe jamama parce que si sugu min fulen ni arabu kala da laika somo ni ka bari masuru do de kan kala she hiju ni ma yana Abubakar de bola Abubakar de be Ali marade amara be Ali kamme Ali ye ko mi cide Abubakar de ba bila cina aka ciden ka cin nyanabo Ali ibn Abi Talib tara donc ale be ake ka ciden yalla she Umar Abubakar Siddiq aye mugo do tomo ku faraka Abu Hurairah ko ale tumbo mugo la aye mugo do tomo ku faraka do de laka abi Abubakar Siddiq nyininka do de laka nyininka ko ala cide ni cini kelimaw jumaye koy katu lashe jamama Ali ibn Abi Talib ko bushitun bi arba ako cide ni kuma nani den katu lashe jamama kuma nani la yadkhulu li jannata illa nafsu mu'minatu akon ka fo jamalaye ko mugo shite do arjanna kono fo mu'mini ni shite do aljanna kono ni mu'mini tiye kele wala yatufu bil bayt uruyanu ko ni sain temena mugo lankolo ni finitila ka alkaba tawafu o kadabila mugo lankolo kana alkaba tawafu tuguni o banna ni nyefulana o man kana bainahu wa bain an-nabi sallallahu alaihi wasallam ahadun fa ahaduhu ila muddatihi mugo min lillahi dutumbe mushriki min lillahi dutumbe ini cidenche ko atikele ita kele ikallahi du banula wala yahujju al-mushrikuna ba'da amihim haja nanina ninyinan sayin temena mushriki kanana hijiro ina tuguni ni sayin temena hijira san konontona ni sayin temena mushriki kanana hiji alikaba tuguni donc nunun de dira Ali ibn Abi Talib ma nyamariya be Abubakar bola ku nyamariya ukan ninfo mogoye ka bange mogoye o do fuleni aya kono ya يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله كو ألا باري لمب مشركوما تيدم فنا باري لمب مشركوما دون كو كلان شغلا يا كو فويكا جولي كيا يكافو أن الله بريء من المشركين ورسوله يكنفو ورسوله كو باسكو نيافو ورسوله كو أبيكم يكو ala bari lembe mushrikuma anicide me ibe jo rasulunka ala bari lembe mushrikuma awa ciden fana bari lembe mushrikuma fa in tubutum ni aw mushrikun naw tubira kasage kata alama fa huwa khairul lakum o dawma hera yede wa in tawallaytum
min na ya kodi ala koma fa'alamu akado annakum khayru mu'jizillahi akado kwati aladda de atetaka aladda wa basiril ladhina kafaru awa mugu kibariya mugu munun kafiriyara u kibariya bi ajabin alim kulla jababunye min bulla dimi qiyama bashira bina herala abina kojugula munnan ko abina herala bina kojugula bashir yede parce que kibariya fule na foriye kibariya minye era kode no fora mugo ye dro abedo afari kolola ni mugo ni sonjara dro ni sonja imbe do fari kolola kibariya imba noto fari kolola donc ni kibariya jugu fana de fora mugo ye ina na kibariya do foye minye kibariya jugu ye ni dusu kasira ifudunula abedo ifari kolola abedo ifari kolola ko kuma fora ninye kuma mi madiyaye yi shigile mugo cela dori fari be fagani yere inya uchogo be yelema donc wode yato bashiri bena hera la abena juguma ma parce que ni hera do aba noto fari kolola ni juguma do aba noto fari kolola إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم إن الله يحب المتقين إلا الذين آهدتم من المشركين ni ala ko fulanka foy musirku kalonnani de duru mo katama dugu koloka wa ala nana isisinauke ka musiriku do bo nin kalonnani la ala ko illa alladhina ahadtum min almusrikina fo musiriku munun nanu ye lahiru shiri lahiru fana hakke do fora la dati do fora la summa lam yanqusukum shay'a o ko fi o lahiru uma foy nagashi ala وما برتو ما فوي نغشي على ولم يجاهروا عليكم أحدا وما مغشفنا الدماء أو كأكل للا فاتموا إليهم أحدهم إلى مدتهم أو من مشرك السجون أي الله بأن أولوتي كتا حكم من كتا دات من أي نونون تدفعوا يده نونون تكنات تكالوناني نده مشرك من الله بأن أولوتي kata wakati de la wakati min donen do harina kacha kalonaniye uma lahiru uma borto uma nakashini foye uma mugoshide me au kelila fana ayen nunun ka lahiru dafu ye kata wakati la anu ye wakati min fo ayen nunun ta dafu ye inna allaha yuhibbul muttaqin parce ala be alanya siranya bagade fe lahiru dafa imbebe alanya siranya de kono ni yay mugo be lahiru dafa mugo min te galontige ate jamfanke ate lahiru borto ate ewa lahiru guruja abbe alanya siranya de ni mugo min fana kera alanya siranya bagaye ala be alanya siranya bagade fe ala kanke mugoye mugo min be sir alanya فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم وإذا انسلخ الأشهر الحرم نهرم كلو بنا نهرم كلو دون كما توسير كلو ينجون سوسون doko ala kambere kalonani min fora kalonani min dira musirikuma ko ala kambe wuludema ni o kalonani banna doko al ashurul hurum la huruma kalonani min be san kono ko ala kambe wuludema minye muharami anis minye muharram Zul Qada ani Zul Hijja ani Muharram ani Rajaba doko ala kambe wala hurma kalu de la ya doko ayi ala kambe kalon nani mi ante menu la de bun kasiri ko akon min kanyi an kan min ke kalon nani min ko foraya
ako pasike lahorma kalo ulu ka kibariya bena sora in kono nyefe adama lahorma kalo ka kibariya bena sora nyefe so nyefe la sora la ku ka kiru fo ko ola nilla nyini beke kalo nani min ko forare no o kalo nani min da ndati dira awma mushrikun no o banna faqtulu lil mushrikeena haythu wajadtumuhum aw ay mushriku kala yusro yoro kalo nani min dira mushriku ma ku ka tama dugu koloka no kalo nani banna ubi tafsir kala doka kumala la hurma kalo nani min be san kono ni kelete ko ulu kono mu ulu banna naye mushriki soro yoro ya faqa aya kele ka faqa de wa khuduhum akumina kuka ka jownya kumara akumina wa husuruhum akata shigi uka dugu dala ka daga do dala ukana tama yor chogo ani yala chogo soro au bolo dugu koloka akatu korokwa ni kalo nani banna akera nye kalo nani minfo akera lahul makarun nani de nu ulu banna naye mushriki soro yoro ya faga naye mushriki soro yoro ayamina mushriku aku koro ibe yoro wa aqudu lahum kull marshad akata shigunye ni temeshirawye shira ni mushriku ka temeshira de yo ye nu be bona kata yoro la akata jogunye shirawula ka temeshirawula ka shira tigula fambe fayin tabu nayin ninke ula nu tubira kabuka mushriki yala wa aqamu salata uyesallin nati achogola wa atu zakata uye jakabo kaja kanka di mo munuma faqallu sabilahum wala ayu labila ayu keleni faqali ni minali ayu labila inna allaha ghafurur rahim ala don sutura bagade ala nabi sutura ka hinila ala be jon ka junubu sutura ka yafiye ala hinna masari nabi hinna ila abubakar siddiq aya ka delila kenini aya de fi qital mani zakat ciden fatule mogo munun ko kulu te jakabo abubakar yenni aya de ke aka delila ku kele wodi ya to ko nin dina ko ala ya demeni abubakar shiriye tumami domini mogo murtila ku be bo dina la ala nin dina demeni ahmad ibn hanbali tumami ni mogo kumana ko qur'ana ye danfende ala dina demeni ahmad ibn hanbali addo ciden fatulen ko fe mogo murtila de mogo murtila do tumbe madina yere krefe kulu tumbe jakadi ciden de ma ko ciden ko ni fatule kulu te jakadi mo sima tugune ko pasgala ko qur'ana ko khuz min amwalihim sadaqa ko ciden de la ciden de ma ewa jakka minu kan na folo la ko ciden de jakka mina nay ko ni ciden fatoro lute jakadi mo sima abubakar sido ye seba faranyogonga ewa akon nin jama kulu fule ka foku te jakadi ne abubakar siddiq ne ye awa fana dantigeraka nunu mbem ba murude ta ukama utume nyame deni minta jakala kadi chidema numa di mbube faga mbe keleta ku faga umar ibn khattab kulu abubakar siddiq ma ako ambe mugo faga chogodi chiden ko qur'ana chiden ko hadisa kono de umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadar rasulullah wa yuqimu as-salata wa yutu zakat ako ciden ko de an kan mugo kelede fu ka fo la ilaha illa allah muhammadur rasulullah ko nunu be la ilaha illa fo ubake ka muhammadur rasulullah fo ambu fa ka de umar ibn khattab yen ninira abubakar siddiq ko wallahi ako tumami ala tumben nin fo ayu fo kwa farakare ako way fayin tabu wa qamu salata wa atu zakata faqallu sabilahum ala yusabade fo de ala ko no tubira wiye sheru kuma fulafo usallira ka jaka bode mugo ni e ko ibe sallini jaka de bo nyogo na ne abubakar bi fa ala yu fulade fo sheru kuma fula kofe ala yu fulade fo salli ani jaka
mais nu ulu ko kulu be salli ute jakabo mbu fagade umaru ko ale yire yaye abubakar dusukun ferela katu keleli de ma ale nana do fana o de tiɲɛ fana o de tiɲɛ parce que ala ye fasamantiya ni sabati belebele sabati caman de kɛ abubakar sidiq don min ciden fatura sɛba bɛ hakili tiɲɛna abubakar sidiq de sabatira bakar sidiq de sabatira ciden fatura ka abubakar to awa a y'a sɔrɔ madina kɛrɛfɛla la a ye muso dɔ de furu ye dɔw ko a ka nakɔ foro de tun bɛ abubakar tun bɛ o yɔrɔ de la a ma fatu abubakar ɲana k'a to madina abubakar nalen a taara ciden ka su la birifini min birilen b'a la k'a bɔ a la ka biri ciden ka embrasser a ko i ɲɛnamayara i seneyalen i fatura i seneyalen ala tɛ saya fula fara ɲɔgɔn kan e kan mais ala ye diɲɛ saya min latigɛ ka o kɛra a wulila a taara misiri la a y'a sɔrɔ sɛba bɛ hakili tiɲɛlen kasibaga bɛ kasi kumakɛla bɛ kuma umaru bun khattabi jɔlen bɛ misiri kɔnɔ a n'a ka bamuru ko ciden masa dɛ ni n y'a mɛn mɔgɔ o mɔgɔ da ko ciden sara n b'i kantigɛ ciden masa koyi musa kirina cogo min dɛ turu sini kulu n'a ye ala y'a a ka masaya bange kulu ye ni kulu cira ni musa kirina o kɔfɛ n'a bɔra yɛrɛ kalama ciden ta y'o de n kana mɛn mɔgɔ da ko a sara dɛ abubakar nalen a ko umaru bun khattabi ma ko kuma in bila i ka sigi umaru ma kuma bila abubakar sidiq a ye kuma ta a ko qala taala innaka mayitu wa innahum mayituna a ko qala taala man kana كان يعبد محمدا من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات من كان يعبد وما كان محمد أبا أحد وما محمد إلا الرسول قد خلت من قبله رسل أفإن ميت أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين من كان يعبد محمد فإن محمد قد مات ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت abubakar sidiq kan ni ayata sheba be ya kala nofe umaru ko ayin kala ne ale shehu masha koro ale binade a shehu masha koro o yoro ale yere ya do ko ciden fatura shebu tun kunni aya kulu tun yina nan ni aya ko qur'ana la yere ni abubakar ka kala linde aya kala doro o ya ta nofe donc tuma mi murtili fana kera abubakar da shera ka sabati abubakar da shera ka sabati ninte fulana yawa usama ta bunje di ka kele abubakar da sabatira ka teme sheba ube kan fanala kire sana ka fatu aye kole bolo de dila ka drapo dila ka usama ta bunje di ke kele bolo nyema o ya soro usama ta sibe santani duru awa kele min do fana ube ta urume inde kele urumi abe komi sisan ni kele bolo wuli ku kata irisi kele ube amerike ube ta urumi fana de kele de usama ta bunjeri na ka kele bolo bora madina doro ube madina kungo konona la ciden fatura ci taru ma ku kasagi ko ciden fatura usagira unana ciden fatulen ko fe baraw temenen ko fe abubakar kera khalifai awa ako usama ta bunje di maciren tinye jama kulum min dima ika darapota akata ka kelela sebo to ko abubakar sidiq mo ko nin kele dabla nin bola urumi mbella hala minna am bodo e bodo ciren ta nyana mayala o bola nin kele bola abubakar ko ako ciren yere darapo wa kele min wa kele bolo min dila ka drapo misiri ni no drapo ko kele mbola ko drapo nguruja ako tete de awo ko usama takado o ko ni sanse ako ayi drapo misiri la ube ciden nye drapo di mo mi ma ne abubakar to sanse nin kele beta kede
ni urumew be nunun faga ku be faga kana an fana faga madina kono ya mais nin be kede ne ka bolota foni darapo in foni kele inte bola u betade nu bu be faga ku be faga kana fana faga madina adan tigira nin fa sabatira nin fana kan mani jakat aye keleta ayo kele uye jakati usama ta bunjeri na ka kele bolo tara ja ciden fatule burusuni ewa dugu were munun be sirala kata ja tumbe mogo caman ka hakirila ko tanke ciden fatura antun don nan ka bo an ka saga an ka cogo korola nu ye usama ta bunjeri na ka darapo ya na ka jama nu temena dugu minna nu o dugu mogo yu ye murti tumbe munu hakilina u b'a fɔ ni mɔgɔ bɔra diina la nunun bi faga jaga ye cɛw to a kɔfɛ ni mɔgɔ ma sabati bɔra nunun bi faga murti tumbe fɛn o fɛn hakili la bɛ sabatira usama ta bunjedi n'a ka kɛlɛbolo taara urumew na k'a s'u ma fana u ser'u ma fana ka dankariw la kana donc n balima silama ɲɛma ye nin de ni be tɔgɔ fɛ amirul mu'minin silama ɲɛma i be jɔ de silamiya kana kunmasuli i ɲana silamiya kana tiɲɛ i ɲana tawhidi ka i k'o fɔ ko sabati jamana kɔnɔ hari n'a ma di jamanadenw ye i ka ciden ka sunna fɔ telew ni arajow la ko sabati jamana kɔnɔ i ka sarafu ka taabolo fɔ jamana kɔnɔ telew la arajow la fo ka sabati jamana kɔnɔ min b'i kanu ani kanu min b'i kɔ ani kɔ silama ɲɛmaya nin de mais an ka silama ɲɛmaya kɛra mun ye silama ɲɛmaw yɛrɛ de bɛ waso ɲɔgɔn na basa minnu sɔgɔra ka d'a ma fo n'a bɛ taa jama yɔrɔ dɔ la ko basa sɔgɔlen de don n'a dɔn ko basa dakabana dir'a ma silama ɲɛmaw bɛ ɲɔgɔn da de benwiti diri ma de ni mobili dakabana diri ma silama ɲɛmaw ka ɲɔgɔn da kɛra nin de ye de u ye villa jɔ ka d'a ma de u ye so jɔ ka d'a ma de so joli de b'a bolo u ye kalanyɔrɔ ta ka d'a ma de silama ɲɛmaw kɛra olu bɛ waso ɲɔgɔn na ni ninnu de o ye silama ɲɛma sugu jumɛn ye diɲɛ ɲini silama ɲɛmaw mais diina kɔni sɛnbɛntiyali silama ɲɛmaw tɛ ni silama ɲɛmaw yɛrɛ bɛ waso ɲɔgɔn na ni jama bɛ n bolo de silama ɲɛmaw yɛrɛ bɛ waso ɲɔgɔn na mobili da kelen de dir'i ma silama ɲɛmaw bɛ waso ɲɔgɔn na de duw de dir'i ma terrainw de dir'i ma silama ɲɛmaw bɛ waso ɲɔgɔn na de faama yɛrɛ bɛ na ne fɛ de faamaw bɛ ne wele dɛ o silama ɲɛma sugu bɛ se ka min dilan diina la olu tɛ se ka foyi dilan diina la ni ciden ka kalifa ninnu ka bɔ yen Umar ibn Abdulaziz nalen tant que a ye baara kɛ diina la don dɔ la a bɛ diina kɛ cogo min ka sunna kɛ cogo min ka tawhidi kɛ cogo min a yɛrɛ furumuso de ko arahana Allahu minka a ko amina a ko ala ka lafiya ka bɔ i ma a sigilen ko amina tant que diina min b'a bolo hari a ma diya ka denbaya yɛrɛ o bɛ se ka nin sunna ta cogo min ko jama bɛ girin e nɔfɛ ka nin tawhidi hakikata ka nin sunna hakikata ka tile ala ta ka ciden ka sunna salen kan ko jama bɛ girin e nɔfɛ o bɛ se ka kɛ cogo di Umar ibn Abdulaziz tant que a ka sunna a ka diina a ka tiɲɛ a ka tilenya a ka furumuso ko a ma de ko ala ka lafiya ka bɔ i ma ko amina arahana Allahu minka silama ɲɛma ye ninnu de Abubakar Sidiq ninnu diina maciɲiw ɲana Umar ibn Khattab ninnu n'i bɛ amiri mu'miniya fɛ kɛ olu cogo de la i ka tawhidi de kana nagasi ɲana ciden ka sunna kana kari ɲana a kana nagasi ɲana sarfu salo ka taabolo kana kari ɲana kana nagasi ɲana nin de ye silama ɲɛma ye ni sigira Abubakar nɔ la tɔgɔ min dara Abubakar la tɔgɔ min dara Umaru la ni o tɔgɔ dar'i la Abubakar ka baara kɛ Umaru ka baara kɛ Abubakar ko ciden ka sunna ciden ka diina tɛ nagasalen ɲana minnu murutila a y'a bɛɛ sagi k'u bila ciden ka sunna kadiri kɔnɔna la aw tɛ se ka tawhidi fɔ tele la a tɛ se ka tawhidi kɔfɔ a ka kutubaw la a tɛ se ka tawhidi fɔ a ka arajow la aw tɛ se ka ciden ka sunna fɔ tele la a tɛ se ka ciden ka sunna fɔ kutuba kan a tɛ se ka ciden ka sunna fɔ arajow la jamana ka laadaw de jamana ye laïcité de ye de an ka laada ɲumanw de an ka laada kɔrɔw de
aw ka kuma nunu de salafu salihu ka tabula aw tese ko fo kutubaka aw tese ko fo telela jamana ka telela aw tese ko fo arajo la aw tese ko fo jama dalaje yoro la silama nyema sugu jumanya wuye jinya nyini silama nyema tinya nyini silama nyema de men ni tawhidi joli silama nyema te jamana kono ni sunna senema joli silama nyema te nin jamana kono ni sarfu tabolo silama nyema jolente nin jamana kono abe palasi nyini togo nyini daraja nyini majamuli nyini nafolo nyini alaka hakimandama وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه ذلك بأنهم قوم لا يعلمون وإن أحد من المشركين نمغو دو سرولا سيراما ولا مشرك ولا نمغو دو من سرولا مشرك ولا استجارك شيرين نايا أنينيفي ويكا حكلي سيكي أكا أبافي كنا تشيلا سلاما دوغولا أبافي كنا سلاما وفي أباكنا كنا دو سلاما ونينيغونجي أكا سلاميا تشويا دو كسلاميا كلا كسلاميا فامو فآجره حكلي سيكي وتكيكا حتى يسمع كلام الله أكنا سلاما وچيلا فو أكا ألاكا كمامي من يقراناي aka kuramna me silama wula summa ablughum ma amanahu o ko fe nana na silama jamana la ayi silamiya me ayi alaka kuma me o ko fe au kata kallasha hakili be sigi yoro mi ka jamana wula kata bilai aka lashe aka bila zalika sababu yemunye bi annahum qaumun la ya'lamun munna ala yenninke mushriku ye parce que mugode do ou bien mushrikiya min o te fendo de fendon baliya de bu bila mushrikiya inna walla alla nuna na silamaw chela ka silamiya laje ka silamaw laje ka qur'ana lamme adola ubese ka doni soro ube silamiya odi ato chide atumbe sariya kono chide nte faga ima sulhul hudaybiya kafiru be chide umbila kana doro ubena chide nyalla se chide mo ube sagu te faga mogo do be wuli fo makka kana madina chide kafiri chide mushriku chide tu faga parce que ciden te faga ni kafiru ya ciden munun nati munun bena ewa kofo munun bena lahidu kawni ci munun bena silama jamana na ko bena jatemina ni korosilike ute faga donc o sariya ninde o ya to har doni ko ko sisa jamana har ni silama jamana de don ni kafir mi nya nyina fe ka bijata jamana nyema fe silama jamana nyema fe mbafe kana ambassadeur yala aka jamana kono kalo kele kalo fula kalo nani ni jamana nyema ye visa dama anana te daga mosika magala fokatabo na ye visa nyini jamana nyema fe silama jamana nyema fe mbena chido de la ika jamana la visa dirama na ochi na ko kafiri de fulen ninye nka amiru nka faga ate daga yede tanke visa dirama hakili sigide dirama amana de dirama akana jamana la ni kafiri ya nyini ka visa nyini silama jamana nyema fe minan do de bimbolo afere yoro ye ka jamana inde mbone nka minan fere ka sege aye visa dama na ka minan fere la foka bonka jamana kono kata mo kana magala adella fulani ayade ni mushriki minya nyini awfe kwa ka hakili sigi kaka abena ci dola aka jamana yinna abena ci do nyana bo ube abena ka minan do fere aka jamana yinna ayi hakili sigi kaka ube na ko bena qur'ana de lamme bena silamiya la ka silamiya chugol laje ayi hakili sigi kaka akana awchela ka silamiya laje kala ka kuma lamme ni aka wati bana aka lasha ka hakili be sigi yorome o sariya de fulani ni ciden tumben ninke sallallahu alaihi wasallam waqti sira subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين